engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. Kulukorokaw fɛ yen nɔ kɛnɛ dɔ bilala sen kan ni o ye kalanbulon ye yaasa ka se ka maaw kunnafoli adamadenya hakɛw lapasali o ju bɔra yɔrɔ mun na médecin colonel Nama Keita ni ale ye Kulukoro marabolo ɲɛma a ka conseil à la sécurité ye mun bɛ lakanako bunakun kan ale de ye ni kalanbulon in ka a nun don bi sɔgɔmada in na Kulukorokaw bara ko yaasa adamadenya hakɛw ye jumɛn ye anw yɛrɛ baara yan nɔ ka se ka o fɔ k'o bɔgɔra dɔn Kulukorokaw y'u ka faamuya kɛnɛ in a sigira muso ni du ani denbaya u ka cakɛda bolofara mun bɛ Kulukorokaw bara ko yaasa maaw bɛ se ka hakɛw labato cogo min na hakilina mun ni a bɔra CNDH ni o ye kulu ye mun ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ maanifinw ka hakɛw labatoli ma ka se ka Kulukoro ka denw bɛɛ lajɛlen musow denbayaw ani fo ka taa se ala ye maa mun lajarabi lujura la ani maakɔrɔbaw ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan k'a kɛ kɛrɛfɛdɛn ani maaw ka hakɛ ye mun ye bɛɛ ka o labato maa si kana kɛ dɛnkɛrɛfɛn ye ko k'a sababu kɛ lujura walima k'a sababu kɛ a ka gɛlɛya dɔ ye ko adamadenya hakɛ ye de bɛɛ ka se ka balo ɲɔgɔn fɛ bɛɛ ka ɲɔgɔn bonya fantan setan setigi bɛɛ lajɛlen ka se ka bɛɛ to i danbe la ko o de ye adamadenya hakɛ kun fɔlɔw ye o de kalan fɔra k'a kɛ maaw kun kucalakaw bara a yɛrɛla k'a fɔ ko denyɛrɛnin fila kun sonyɛna o denyɛrɛnin fila mun ni u ye a bɛɛ lajɛlen cɛmaninw de ye ko u nana ye Bamakɔ kɔnɔna la yan nɔ denyɛrɛnin minnu n'u tɛ tɛmɛ kalo 4 dɔrɔn kan ka sanga ni jumadon de ye février kalo tile 6 u kun sonyɛna Kucala yɔrɔ mun bɛ n'o y'a wele ko Sinsana o kɔnɔna la Sinsana dugu kɔnɔ ko dɔw kun ye nin sifinnaka ninnu ni denyɛrɛnin ninnu suɲɛ nka sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra Kucala polisilakaw ka fara Bamakɔtaw kan o sɛgɛsɛgɛli de taara kɛ wulikajɔw kun ye ka taa sigɛnama muso 2 minɛ ni olu bɛ kiiritigɛlamɔgɔw ka bolo kan bɛ don min na ko bi ka se ka a tɔ k'a ko sɛgɛsɛgɛ nka yɛrɛla k'a fɔ sifinnaka ninnu ni filaninw de don u kɔni sera k'a ye k'a sɔrɔ baasi ma denyɛrɛnin ninnu si sɔrɔ Kitakaw bara menuisier dɔ ko a ka baara kɛra a sata ye bawo ale bɛ soudure de kɛ menuiserie métallique sifinnaka mun don san 28 k'a to soudure de la Kitakaw bara a ka kuran minɛnw o de kɛra sababu ye ka se ka tasuma wuli barikon na ni o kɛra sababu ye ka ni baarakɛla ye ni o ye soudeur ye k'a bɔnɛ a nin na ko in kɛlen wulikajɔw kɛra bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa ka se ka boli ka taa maa in na kisi nka ko a nin tora la a ma se ka bɔ a la a kɛra sur place ye maa mun don ko a kun furulen don wa den 2 bɛ a bolokɔrɔ ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yaasa ka se ka a lajɛ janajaw ani maaw kan k'u yɛrɛ kɔlɔsi cogo min na baara kasara olu fɛ Gawukaw bara kalanso mun bɛ yen nɔ ni o ye kɛnɛya kalanso ye école de santé Tambagor o promotion fɔlɔ maaw ka bɔli kɛra ni ka u ka sɛbɛnfura attestation ta k'a d'u ma u ka kɛnɛ mun sigira ni o ye cérémonie de remise d'attestation ye o ye a promotion ka tɔgɔ da fɛn mun ye docteur Boubacar Umar Toure la ko nin kɛnɛ kɛra yɔrɔ ye gouvernorat a salle de conférence kɔnɔna la yaasa nin kɛnɛya tigilamaa minnu bɛ yen nɔ ni u ye kɛnɛya kalan kɛ u ka wulikajɔ mun ye mun ye ni u ka kumakun ye mun ye k'a fɔ k'u k'u yɛrɛ nin di yaasa ka maa wɛrɛw nin na kisi ko hakilinaw bɛɛ lajɛlen bɛ boli o de kan kumaɲɔgɔnw bolila kɛnɛya tigilamaaw nafa bɛ se ka kɛ jumɛn ye jamana kɔnɔdenw ma ani fo ka taa se kɛnɛya sinsinni ma ka sɔrɔ ka sɛbɛnfura ta k'a di maa minnu ni olu bɔra Kayikaw bara dɛmɛ taara k'a di dugu dɔ ma ni o ye Kabu ye Kabu Gajaga dugu in jibondo taara k'a di u ma dugu in bɛ Soni commune fɛ ko k'a kɛ yɔrɔ ye dugudenw u ka se ka ji sanuman sɔrɔ cogo min na jibondo in a dira an ka jamana minisiriso min ka ca ɲɛsin bɛ maliden sigilenw ma kɔ kan o tile tali k'a di a kɛra ka sanga ni alamisa tɛmɛnen ye u ka centre d'accueil des migrants ni o ye tunkarankew bɛ bisimila yɔrɔ min na Kayikaw bara ko nin ye yɔrɔ ye minisiriso fɛ yaasa duguden minnu bɛ yen nɔ u ka se ka ji sanuman sɔrɔ yaasa jiko gɛlɛya mun ni a bɛ deli ka kɛ dugu ninnu kɔnɔ ka a gɛlɛya wuli hakaja ka caman ta a kɔnɔna la Yɔrɔsokaw bara dɛmɛ taara k'a di kalandenw ma kalanden minnu ni olu ni dɛmɛ ka kan a kɛra mahu kɔnɔna la kalanden minnu ni olu ye wulikajɔbaw kɛ 6e ani fo ka taa se 9e de o ɲɔgɔndanw kɔnɔ ko o y'o kalanden ninnu ka u laja kosɛbɛ yaasa ka se ka kalanden tɔw ka olu galabu foni
dɛmɛ mun tara k'a d'u ma a bɛ tali kɛ kalanminɛnw saki kaye biki crayon ani a ɲɔngɔw ni a kɛra jɛkulu fɛ association pour le développement des mahu ko nin ye yɔrɔ ye yaasa k'a yɛrɛ kalandenw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ u ka wulikajɔw ni cɛsiriw kɛ excellence ni o ye maa mun ye baarabaw kɛ ka olu galabu foni yaasa ka tɔw bila baara la nin kɛnɛ in kan kalanfa ɲɛmaw kapu ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye ka se ka nin kɛnɛ ye ka a laɲɛnɛmaya bangasikaw bara a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko lakanabaliya ɲɔɲɛnen bɛ nin tile fila in na baw ko waatinin kɛra basigi kun nana nka nin tile fila in na lakanabaliya a bɛ ka segin ka na tuguni nin waati in na ko kulu marifatigi minnu ni u tɛ se ka bugunnatigɛ u ɲɛda dogolen u bɛ na ka na bingani kɛ maaw kan ko ni kununko fevrier kalo tile 9 buguda mun bɛ yen n'u b'a wele ko kobolagodo ani fo ka taa se Tima ani ni olu bɛ sɛgɛ komini fɛ maa ŋaniyajugu ninnu ni u nana n'u ma se ka bugunnatigɛ u nana ka taa bin maaw kan ko kunun ta kɔfɛ fɛnɛ kari don fevrier kalo tile 8 fɛnɛ u kun taara se buguda mun bɛ yen ni o ye kurunde ye Bangas komini kɔnɔna la ka taa maaw ka motow minɛ u la ani ka u ka baganw cɛ ka taa ni u ye ko nka a wale ninnu kɔnɔna maa ni ma to a la nka ni bingani wale ninnu ko a bɛ ka bangasikadenw kamana gan ani wulikajɔw bɛ ka kɛ u fɛ yaasa lakana ka se ka sinsin kulekanw bɔn bɛ bangasikaw fɛ an bɛ don min na ko bi fala an bɛ jini min halisa ka sɔrɔ ka taa an ka kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Guinée Conakry jamana kɔnɔna la bi sɔgɔmada in na u ka kasabonba mun bɛ Conakry faba la ko mugukanw de bɔra sɔgɔmada fɛ mugukan mun ni ɛrɛla k'a fɔ ko u ka finitigilaka minnu n'u b'u wele ko force spéciale olu ni blindé dɔ de ye u kunda kasobon na ka sira tigɛ maaw la ko mugukan mun ni a ye maaw jɔrɔ kosɛbɛ o siratigɛ kelen de la a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko maaw dɔw tun bɛ ka a laɲini ka se ka maaw labɔ Guinée Conakry kaso kɔnɔna la nka nin waati in na wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ani sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ maa minnu nɔ ye nin wulikajɔ in ye ka se ka a lajɛ ko ɲuman o kɔfɛ jamana ɲɛmaaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ni o ye kiiritigilamaw ye ko Abubakar Tuma Jakite ni ale tun bɛ kasobonba in kɔnɔ u ye a transféré ka taa n'a ye Koya kasobon kɔnɔ nka kibaruyaw bɛɛ lajɛlen bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ maa minnu ye nin wale in kɛ u kun taa kun don kasobon kɔnɔ yaasa ka se ka taa mɔgɔ dɔ de labɔ nka Tumba don wa Tumba tɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ o koɲɛ in de kan an bɛ waati min na ko sisan Burkina Faso jamana ɲɛmaaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛna parti politigiw ka olu ci bawo ko kabi san 2022 Burkina jamana ɲɛmaaw kun kɛn bɛ ka partiw ka baaraw ɲɔngiri nka sariya ɲɛbila dɔ de tara u ka wasadenw fɛ ni o fo ka taa se gouvernement maaw fɛ ni o ye avant projet ye k'a yɛrɛ k'a fɔ ko don nataw la ko parti politigiw u bɛna u ci bɔgɔbɔgɔ ko ka yɛlɛma kura k'a don Burkina Faso parti ko bunakun kan wasadenw olu ye sariya kisɛ in k'a fɔ ko u sɔnna ma bawo sariya in wasadenw de kun kan ka ta ka sɔrɔ ka a abroger ka a bila baara la gouvernement maaw olu kun ye sariya ɲɛbila mun ta o b'a yɛrɛ k'a fɔ an bɛ waati min na ko bi Burkina Faso jamana kɔnɔ parti politigi ko t'a la ko wa parti fɛnɛ kɔfɛ campagne électorale ni o ye yɛrɛmankutu baara ni a ɲɔngo olu bɛɛ lajɛlen jɔlen don fo ka taa se statut de l'opposition fanga sinama ko fɛnɛ kuma taara ani nin waati in na parti ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen de cilen don Burkina Faso jamana kɔnɔ ko fo ka taa se nouvel ordre don nataw ma hakili kuraw kɔnɔna la Senegali jamana na wulikajɔw kɛra u ka kalanso kampisi kɔnɔna la wulikajɔ mun n'a kɛra sababu ye ko ka sifinnaka kelen bɔnɛ a nin na ko in kɛra ka sanga ni février kalo tile 9 ye a tile kalayara kosɛbɛ bawo kalandenw de tun ye nisɔngoya yira k'a yɛrɛ k'a fɔ
k'u ka burusiw ma sara ko ka burusiw sara u ye ka kalandenw to nisɔngoyaw de la u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko tike mun kan ka ta ni o ye ka taa dumuni kɛ restaurant kɔnɔ campus la ko maa si kana o tike ta bawo ko k'o kɛ nisɔngoya yɛrɛli ye u ka wariw ka se ka sara ka kalandenw to o yɔrɔ de la a yɛrɛ mɛn k'a fɔ u ni fintigilakaw olu karila ɲɔgɔn na minnu ni u kun nana yaasa ko ka kalandenw ka mɛncɛn kɛ ka u basigi gazi ni fɛnw fila yɛrɛ la k'a fɔ sifinaka kelen ale nin tora a la ko fɔ ka taa se maa camanba olu de jongina ni wulikajɔ in o sen fɛ Congo RDC jamana kɔnɔna la damanda dɔ o foroni a kɛra sababu ye ka maa 12 ka olu bɔnɛ a nin na a kɛra yɔrɔ min n'u b'a wele ko Kolwezi o kɔnɔna la a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko nin n'a ɲɔngo wale bɛ deli ka kɛ Congo RDC jamana kɔnɔ jango u ka province min bɛ n'a bɛ wele ko Nord Kivu bawo damanda ni sanubɔlaw kuma caman u bɛ kɛlen bɛ ka dugukolow ka a tiɲɛ dugukolo bɛ to ka bali ka furen ko hali kɔsa in na a ma mɛn o dɔ kun kɛra ka fara nin fɛnɛ kan ni maa 12 olu nin tora nin cogo in na o de ye dusumakasi ani sangafo ka o bila sen kan Congo RDC jamana kɔnɔ Guinée Bissau jamana kɔnɔna la u ka fanga sinamatɔn Domingos Simões Pereira ale welelen don fanga sinamatɔn ɲɛmaa mun don a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko siga kɛlen don a la k'a bɛ ka kafojaso walew labɛn ka ɲɛsin jamana marabagaw ma o kɔrɔfɔw de bɔra ka bi kiiritigilamaw ka bolo kan o de la ko u ye fanga sinamatɔn ɲɛmaa ye ka a wele kiiritigilamaw fɛ Sudan jamana kɔnɔna la ani fɔ ka taa se Liban wulikajɔw de kɛra yaasa ko Libankaw fɛ yen nɔ maa dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ Israɛli dɛmɛ kɛlɛ kɔnɔna la ko u bɛ ka wulikajɔbaw de kɛ jɛkulu min bɛ yen n'u b'u wele ko Atui o maa ninnu ni u dagalen Liban jamana kɔnɔ ko u bɛ ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ wa kulu minnu don u bɛ ka ŋwara de da Israɛli la o siratigɛ de la ko Israɛli ɲɛmaaw ye wulikajɔbaw boloda ka taa nin jɛkulu in ka ɲɛmaa dɔ minɛ fo Liban jamana kɔnɔ ni ka segin ka taa n'u ye Israɛli ko yaasa ka taa u kiri bawo ko nin ɲɛmaa in kelen tɛ wulikajɔw bɛ ka kɛ jɛkulu in maa caman de nɔfɛ jɛkulu minnu ni siga kɛlen don a la k'a fɔ u bɛ ka maaw kɛlɛ maa minnu ni u ni Israɛli bɛ ɲɔgɔn na ka olu dɛmɛ yaasa ka se ka Israɛli kɛlɛ ko wulikajɔw ni sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ka se ka gurupu ninnu a maa caman ka u ɲini ka u minɛ ka segin n'u ye Israɛli jamana kɔnɔ yaasa ka se ka taa u kiri Faransi jamana kɔnɔna la maa dɔ minɛna ko ale ye damatɛmɛwale ta ka ɲɛsin denmisɛnnin buruburuni ma minɛri 89 ko ni cɛkɔrɔba in ye o damatɛmɛwale ta ka ɲɛsin olu de ma cɛkɔrɔba mun ni a si sanga bɛ san 79 na ko in kɛra cogo di ni maa kofɔlen kalanfa de kun don k'a to kalanfaya sira fɛ a ye san 55 de kɛ kalanfaya la a taara jamana fɛn fɛn kɔnɔna la kiiritigilamaw de ye sɛgɛsɛgɛliw fara ɲɔgɔn kan ko a ye yɔrɔ yɔrɔ kɛ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ale bɛ a ka jogojuguya de ta ka ɲɛsin denmisɛnnin buruburuniw ma minɛriw minnu tɛ san 18 bɔ minnu dɔw yɛrɛ ye san 12 san 14 dɔrɔn o siratigɛ de la kiiritigilamaw ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔ ko nin maa kofɔlɔ in a ye baara mun kɛ a ka kalanfa de don ko n'a taara jamana fɛn fɛn kɔnɔ k'a fɔ k'a bɛ taa kalandenw kalan a b'i to kalandenw kalanni de la ka nin jogojuguya wale ta ka ɲɛsin kalanden fitininw ma a ye baara kɛ jamana caman kɔnɔ ni o dɔ ye Allemagne, Suisse, Maroc, Niger ani Algérie, Philippines, Inde, Colombie, Nouvelle-Calédonie ko a ye baara kɛ nin yɔrɔ yɔrɔ kɔnɔna la siga kɛlen a la k'a fɔ ko nin maa in a y'a ka wale ɲɔgɔnna kɛ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na o siratigɛ de la kiiritigilamaw kɛn bɛ ka nin ko in ta ba la ko k'a kow ka sɛgɛsɛgɛ sini jamana kɔnɔna la musokɔrɔba dɔ ale ye damatɛmɛ wale sɔrɔ escrocs bingannikɛlaw olu bolo gosilikɛla minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ maaw gosi sira fɛ ka maaw ka nafolo daraki u la ka fɛn dɔw yɛrɛ maaw la escroquerie la ɲɔngo musokɔrɔba in san 85 u kɛlen ka a gosi ka wari caman bɔ a kun ko musokɔrɔba in ye fɛlɛ mun sɔrɔ a ye kulu dɔ de labɛn ka musokɔrɔbaw don o jɛkuluw kɔnɔna la jɛkulu mun ni olu y'a ɲini ka gɛrɛ escrocs ninnu ka kulu la k'u ka fɛlɛw bɛɛ lajɛlen ɲini dɔɔni dɔɔni k'u ka fɛlɛw faamu u bɛ maaw gosi cogo min na ko musokɔrɔba in ye o bɛɛ lajɛlen de fara ɲɔgɔn kan ko a ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔ gosili 1000 ɲɔngo a ye o bɛɛ lajɛlen de sɛgɛsɛgɛ ninnu kan ka a preuve n'a dalilu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a di kiiritigilamaw ma o sɛgɛsɛgɛli de kɔnɔ k'u ye réseau ba in ka a ci
ka u ka baaraw lajɔ ni musokɔrɔba in ye wulikajɔ ni hakilija mun kɛ o kɛra sababu ye gosilikɛla ninnu bɛ to ka wulikajɔ minnu kɛ ka maaw ka nafolow daraki u la ko a baaraw a dɔgɔra kosɛbɛ sini jamana kɔnɔna la. An bɛ bi kunnafoli kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye. Cadikaw ka farikolo ɲɛnajɛla kɔrɔ mun bɛ yen nɔ ni ale sisanga tun bɛ san 73 la ni o ye Nambating Toko a yɛrɛla k'a fɔ ko a miniji dɔgɔyara bawo ko nin farikolo ɲɛnajɛla in a ye dolantan kɛ Faransikaw ka dolantikulu Paris Saint-Germain de fɛ année 1980 waatiw la wa ko a kɛra maa ye fɛnɛ Coupe d'Europe la ka Paris Saint-Germain a ka bi fɔlɔ don ni sɛnɛndolancila in ko a tanyana ka sisanga to san 73 la bi tarata dɔ in na février kalo tile 10 ni ne bɛ dan siri an ka wulada in na kibaru la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ni sanga na ka lase aw ma an b'a fɔ ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ ja ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na kibaru lasera aw ma balimakɛ Vamara Berete fɛ nɛgɛ karafew ani ka jaw yɛrɛ aw la Falaye Keyita tun bɛ k'o kɛ a k'an bɛn. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. dugutigi